Layidu tara, layidu timɛna. Maison Blanche y'o fɔ fiɲɛ sira fɛ ka kasoden kɔrɔ nin ja jira a jigintɔw ka bɔ pankurun kɔnɔ. Amerique janjɔn, dɔw b'a wele sirifini, donnen don a kan na. I feel like the luckiest man on earth right now. Karamɔgɔ ni min si bɛ san 63 la, o y'a jira k'a bɛ i n'a fɔ cɛ bɛɛ la kunnandi dugukolo kan, k'a sɔrɔ a bɛ foli lase Amerique jamanakuntigi n'a ka kulu ma ka bɔ Maison Blanche cidenjuruyaso la. O tɛmɛnen kɔ, Amerique fanga y'a jira k'a ye fɔkabɛn kɛ fɛn falen falen dɔ kan min bɛ Rusi jamana ka ŋaniya ɲuman jira, k'a jira k'a bɛ taa sira ɲuman kan walasa ka kɛlɛjugu ni farinyalen nin ban Ukraine jamana na, ka kɛɲɛ ni kunnafoni dɔ ye. Ni ɲininkali kɛra o ko la, jamanakuntigi Trump y'a fɔ dɔrɔn ko maa falen nin tilennen don kosɛbɛ, a bɛnnen don kosɛbɛ. Donald Trump ka ciden kɛrɛnkɛrɛn Moyen-Orient fɛ, n'o ye Steven Witkoff ye, o de ye Mark Fogel lasegi n'a ye, Maison Blanche y'o fɔ. Mark Fogel min tun bɛ baara kɛ karamɔgɔya la Amerique kalanso dɔ la Moscou, tun ɲangilila san 14 kaso bila la juin kalo san 2022 la Moscou kiritigɛso dɔ fɛ, k'a da kan k'a ye kiribikiribifɛn, n'o ye cannabis, ladon a fɛ jamana kɔnɔ furakɛli ɲɛci kama, a ka fɔ la.